Tewa, angona amba fode. Ni jamukan be dia uma sibiri. Akaje mukankura, voix de l'Amérique kan. Amba fo. Brasana to dunen kofe, negenye konoton katabla negenye tana voix de l'Amérique kan. Amba fo sigle na amba fo kama. Amba fo de. Ambalmao anula Mohamed Touré kabo Washington DC, VOA soba kono no studio DC Amerique faba kono na biye sibiri donye no e février kalo otle sabana domba do barsabu Mali ni Côte d'Ivoire ubina sena tlontan damine ni wati kenkeren na boake no e Côte d'Ivoire nga bi amba fo jemukan asigra ni wati kenkeren na bi atako kemenani oni bi woro ni wulonna nae ambe soro fiɲɛ turukala kɛmɛ ni fila sanfɛ Bamako ana lamina sankaw a bɛ se k'an sɔrɔ radio parisien na n'o ye fiɲɛ turukala 98.8 an bɛ sɔrɔ Buguni fana radio Kumase kan 92 Moptikaw a bɛ se k'an sɔrɔ radio Orona na n'o ye 93.2 sanfɛ Tumbutukaw o bɛ sɔrɔ 93.3 Gawokaw an bɛ sɔrɔ 106.1 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsiraw fɛ n'a ye fiɲɛ sira fɛ an ka page kan VOA Bambara Facebook page an balimaw ani wula an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ban Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ ka mafilɛ ni waati na fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka Facebook page VOA Bambara a y'aw bisimila bi kɛnɛ kan ayiwa an ka bi babu a bɛna tali kɛ ko minnu bolodara ni tile damadama na an b'a daminɛ fɔlɔ ni Alger bɛnkan sɛbɛ min yirala k'a fɔ k'a lakunara Mali kɔni fana o y'a ban pewu ka da kan gɛlɛya minnu donna kɔnɔna na an bɛ segin ka na o fɛrɛnfɛsɛ aw ye a n'an lamɛnbagaw ni an ka dunanw minnu bɛna kɛ nin kɛnɛ kan o la fana an bɛna kuma Saheli jamanaw ka jɛkulu kura min sigira n'o ye AES Mali, Burkina Faso ani Niger u kɔni ye a latigɛ a jamana saba k'u sen bɔ farafinna tile bingun nafasɔrɔ siraw olu ka jɛkulu jamanaw ka jɛkulu n'o ye CEDEAO ye o kɛra o don n'an kɔrɔ a barila maa caman na ka fara a jɛkulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔw kan nka Mali la fana dɔw ye tɛgɛrɛ fɔ a la nka caman ma u hakilinaw di barisabu a barila latigɛ min don min kɛra nka ɲininkali damadama dɔ b'a la n'an bɛna o kuma o kan bi an ka jɛmukan na fɔlɔ bɛ se ka kɛ aw fɛ nin wale furancɛ fanga fɛ o tɔnɔ o n'a gɛlɛya o bɛ se ka kɛ mun ye don n'aw nata la aw hakilinaw ye mun ye Mali, Burkina Faso, Niger bɔli CEDEAO la kun jumɛn na a waati bɛnna ma wa barisabu Alger bɛnkan sɛbɛn o fana lakolonyara an bɛna kuma o kan a nafa ni kɔlɔlɔ Sahel jamanaw jɛkulu yɛrɛ n'o ye AES kan o bɛna kɛ mun de ye CEDEAO yɛrɛ nin bɔli a bɛna kɛ mun de ye jamana tɔn a tɔn bɛɛ kɔnɔ jamana minnu ye CEDEAO tɔndenw ye aw hakilinaw ye jumɛn aw ko di aw fɛ yala Algérie bɛnkan nin o lakolonya bɛna to falenka don maa murutilen ninnu jogo la n'u bɛna se ka ayiwa jamanadenw ka kɔ ni jamanadenw ka kuma ɲɔgɔn ye sigikafɔ min fɔra furancɛ fɔ ɲɛmɔgɔ fɛ barisabu a y'a ɲini k'u ni tile damadɔ na u bɛna fɛɛrɛ ɲini ka jamanadenw bɛɛ lasigi u ka kuma Algérie bɛnkan nin kan kuma ɲɔgɔn bɛna kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sisan an bɛna tulo gɛrɛ bɔ ni laseli ye yanni an ka segin ka na kuma di an ka lamɛnbagaw ma ani k'an ka dunanw bisimila.
an balimaw an ka foli b'aw ye halisa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu bɛ ka mafilɛ kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ayo bisimila an b'a fɔ kɛnɛ kan nka n y'a fɔ jamukan daminɛ na cogo min na an bɛna kuma Alger bɛnkan minnu lakolonyara Mali furancɛ fanga fɛ ani Saheli jamanaw ka jɛkulu kura min sigira n'o ye AES Alliance des États du Sahel u y'u sen bɔ CEDEAO la n'o ye farafina tile biyanfan jamanaw ka nafasɔrɔsira jɛkulu o bɛɛ laɲini taara nin kalo fila nin kɔnɔna na nka ɲiningaligɛlaw kɔni bɛ k'a da fan bɛɛ sisan a kɛra CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye a kɛra jamana kɔkanw na Faransi n'a ɲɔgɔnw olu caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininga mun na Mali sen bɔ nin jɛkulu la kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye nafa bɛna kɛ jɔn Malidenw de b'a dɔn ani furancɛ fanga de bɛ se k'a fɛrɛfɛrɛ nka bi kuma falen na an bɛna kuma o babu de kan kɛrɛnkɛrɛnna ɲiningali minnu b'a fɛ nin waleya nin a bɛnna waati min ma o ka kan wa a ɲɛna wa ka Algérie bɛnkan sɛbɛn fana gɛlɛya to sen na mun de la u y'a kɛ kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn nafa jumɛn bɛna sɔrɔ nin latigɛ ninnu bɛɛ kɔnɔ o ye fɛn minnu ye an bɛna kumaw kan an ka babu nin kɔnɔ o kama ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka bi jɛmukan na a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ n'o ye 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na fu fila kelen fila fu wɛrɛ fila wɔɔrɔ tan ni kɔnɔntɔn fu kelen fila ani 70 walima a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye ayiwa an ka bi dunanw o ye aw dɔnnen don kosɛbɛ o ye monsieur Chambel Guimara ale ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔ ye La Voix du Mali ka bɔ Faransi Paris kɛrɛnkɛrɛn na an balimakɛ Nuhu Togo n'ale hakilijagabɔla ye fana politikima don ka bɔ Bamako ka fara an balimakɛ Mohamed Abdallah El Khalil ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaba ye Mali la an'an balimamuso Madame Bagayogo Aïda Kanté n'ale Welesebugu kalansira soba n'o ye académie o ɲɛmaa don an bɛna ale ta kɔfɛ ale ni Nuhu Togo nka sisan monsieur Chambel b'an bolo ani an balimakɛ Mohamed Abdallah El Khalil a y'aw bisimila kɛnɛ kan Chambel ayiwa Mohamed an b'i lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye kosɛbɛ bi ta in a bɛnna donba forokidon dɔ ma kosɛbɛ an n'a kɛ ten n'Ala sɔnna ma inshallah ayiwa Mohamed Khalil fana b'an bolo ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ ye a kɛ ɲɛsi sigida kow la ka ɲɛsi lakana kow la ayiwa kumaɲɔgɔn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ ani ayiwa kɛlɛbolo fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ ani kɛrɛfɛda ninnu na ale a tun sigilen bɛ Moritani ani Mali fana na a bɛ taama la takasegi la farafina jamana camanw kan ayiwa an balimaw an bɛ ka kuma min kan bi o ye Alger bɛnkafe ni min banna pewu Mali fanga bolo furancɛ fanga bolo ani u ye latigɛ min ta o don dɔrɔn ka Mali Niger ani Burkina sen bɔ CEDEAO la nka an b'a daminɛ fɔlɔ ni bɛnkan ye an bɛ yɔrɔ min na sisan aw ye mun de faamuya kabini a fɔra don min na ka na se bi ma mun de bɛ ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnna an b'a daminɛ monsieur Chambel e min bɛ Faransi ye e ko de y'o fanfɛla la ayiwa a kɔrɔfɔ in kɔni a bɛnna waati la waati min ka sababu kɛ mɔgɔw sigilen tun bɛ n'a ye ni ko yɛrɛ bolodala cogo ye kabini gɛlɛya nana Mali kɔrɔ yan fan fɛ gɛlɛya laban min yɛrɛ min kɔni ye a ko tɔ bɛɛ tiɲɛ gɛlɛya ka taa fɛ o ye waati min Mali ni diɲɛseleke naani tɔnba in bɛnna kan k'a fɔ ko k'u sen bɔ u bɔtɔla n'o ye MINUSMA ka taali la tun kan ka sigiyɔrɔ ninnu daga ninnu falen k'o di Mali lakana tigilamɔgɔw ma o lakana o falenni de sa maa murutilen ninnu kɔni caman ma sɔn o ma u ye dangari Mali yɛrɛ armée la donc n'a kɔni sera ni gɛlɛya yɛrɛ sera o yɔrɔ ma sa ayiwa o b'a yira k'a fɔ ko bɛn tɛna kɛ ko la ka ban o y'a tɔ bɛɛ k'a la o tuma na kabini o waati o y'a sɔrɔ lajɛ minnu kan ka boloda ɲɛbila lajɛ minnu kan ka boloda diɲɛseleke naani jamana minnu sen dɔnnen b'a la minnu da b'a la olu ma se ka kɛ ka bɛn a waati ma i n'a fɔ Algérie jɔyɔrɔ ale tun ye chef de file de médiation ye o si ma se ka perepere-latigɛ ka kɛ a kɛcogo la donc nin bɛɛ n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya ko bɛ gɛlɛya ka taa fɛ a bɛ gɛlɛya ka taa fɛ o tɛ laban min kɔ Mali yɛrɛ ye bolonɔ bila sira na waati min o y'a sɔrɔ se t'an ye a bɛ komi n'an jakora de ka bila a la n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a waleli fana kɛra gɛrɛndɛba ye ka sababu kɛ a waleli yɛrɛ ma se ka kɛ
ananga saya sumba tun tɛ bɛn fɛn caman wɛrɛ politiki gɛlɛyaw nana bila kɔnɔ a tɛ ɲɛ min kɔ a kɛra o bɛɛ sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko laban tun ye a ko dabilali ye wa nana ka dabila Mali y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'ale sen t'a la bilen. Ayiwa an bɛ kuma di an balimakɛ Mohamed Khalil ma Abdallah Khalil. Mohamed oui i bisimila. Ayiwa Chamel bɔra ka kuma sisan kuma b'i bolo n balimakɛ t'a fɛ. ok ne b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala tanu ka barikada ka ɲini ala fɛ jamana in hali bi ala ka farafinna yiriwa ala ka jamana in yiriwa. Amina. nin ma bali anw na parce que ne bɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu depuis 2014-15 an y'a jira k'a fɔ accord d'Alger in fɛn do fɛn mun ne a ti Mali yɛrɛ ka situation sociale et politique économique Mali yɛrɛ ka lahala politique sira Mali ka sigida sira an ka laadaw n'an ka taabolo accord in tun t'o jira fiyewu a fana a tun b'an ka sariya sɔsɔ bon ni nin ko in nana ne fɛ nin ye tiɲɛ de ye nin ko ye an kun sigimɛ nin na a kɔni a ma bali na fiyewu fo n'a bɛ sɔrɔ jamanatigi ninnu minnu bɛ jamana kuntigiya la bi n'o ye colonel Asimi Goyita ye an ka bonya b'a ye an ka foli b'a ye an ka barikada b'a ye ani docteur Sogɛl Kokala Mayiga n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye ani an ka assemblée président an ka foli bɛɛ ye u ni décision min ta n'a bɛ sɔrɔ kun tɛ jamana in fɛ kun t'a ta u y'a tali min kɛ an b'a dɔn k'a fɔ jamana in kanu de y'u bila a la donc bi accord d'Alger nin a ti Mali ka réalité refléter a bɛ bɛn jamana kɔnɔ jamana min tɛ Mali ye parce que anw jamana mun ye jamanaba de ye anw ɲɛ ka kɔrɔ a Sunjata Keyita ka jamana ni Sumaworo Kante olu ka mara kɔfɛ ko an kana an yɛrɛ ye ka na ko jamana de bɛ fara fan dɔ bɛ kɛ dɔ ta ye ka taa décentralisation dilan cogo min na mun tɛ taa Mali ta la an kun sigima k'a fɔ nin ye ko dɔ ye a bɛ kɛ donc n ti balan na a ma balan na a ma sɔrɔ a ka balan na wa an sigilen donna wa waati fana de ye sisan parce que mɔgɔ f'i k'a dɔn i bɛ taa kɛ waati min na fanga cira waati min na i b'i da i b'i kuru mais n'Ala ye fanga cira waati min na i b'i firifiri négociation yɛrɛ y'o de ye c'est pourquoi n'i donna cadre de négociation kɔnɔ u b'a f'i ye k'u y'a le renard il y a le comment on appelle il y a le chouchou nin bɛɛ de b'a la ka contexte de don waati min na i kan ka bɛn mɔgɔ mun i b'a tigi nɛgɛ ou bien waati dɔ la i b'i tigɛ puruti a tigi bolo ni fanga ye waati dɔ la i b'a jira ne tɛ sɔn parce que se b'i ye bon bi se b'aw ɲɛ an b'a la fɔ ka barikada parce que an ka armée la puissance la an ka armée marifaw b'u bolo an ka armée drone b'u bolo avion b'an bolo donc an jigi ti maa ka bilen an jigi b'an yɛrɛ de kan donc an bɛ se k'a fɔ tiɲɛna bi u b'o jɔyɔrɔ min na an b'u kɔ bi an b'u gosi n'a la. Kosɛbɛ. Ayiwa an bɛ segin ka na o la aw y'a fɔ cogo min na jamanadenw si a ma bali maa si la bari kabini Wagadugu kumaɲɔgɔnw kɔfɛ maliyɛn caman yira k'a fɛ ko bɛnkan min bɛ ka kɛ Algérie a tɛ bɛn bari sabu a ma ɲɛfɔ jamanadenw ye ni dun ma fɛn min fɔ jamana kɔnɔtadenw ye o bɛ se ka faamuya cogo jumɛn nka n'i y'a lajɛ a bɛnkan sɛbɛn nin kan dɔw y'a yira k'a fɔ ko fanga bɛ tila cogo min na ani mara ka segin so i n'a fɔ marabolo in kɔnɔna o de tun y'a gɛlɛma yɔrɔbaw ye nka nin ko nin kɛra sisan furancɛ fanga yira k'a fɔ k'olu t'a fɛ ka taa jamana wɛrɛ foyi la tuguni k'a fɔ k'u b'u sigi ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni maa murutilen n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ Mali kɔnɔ olu m'u ban ko sika fɔ tɛ kɛ wali bɛnkan ka laɲini jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ Mali la ka bɔ o la ka na sisan aw yɛrɛ fɛ sira kura jumɛn de kan ka taama nin yɔrɔ fan fɛ bari sabu furancɛ fanga ɲɛmaa y'a fɔ ko u bɛna sigikafɔ dɔ kɛ Malidenw ni bɛɛ ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ka kɛ a ko kelen na kan kelen na ani donda ni dabɔ kelen na aw ko de yɔrɔ fanfɛla la Jambel. Ayiwa yan'an ka kuma d'i ma an balimakɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Mali la Arzuma Togo a bɛ nɛgɛ kan Arzuma i ni wula Arzuma i ni wula i bisimila kuma b'i baasi t'u la ayiwa kuma b'i bolo an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ o diyara n ye ka tila ka Ala deli Ala ka jamana basigi amina nin wagati la an ka cɛdenw fana bɛ korogo an bɛ dugawu kɛ Ala ka jaabi ɲuman di an fana ma amina awɔ Mamadu aw bɛ Modibo allo Mamad n b'i fo kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko Maliyɛn an ka ɲɛmɔgɔw bɔra jɛkulu kɔnɔ an bɛ jama de cɛ la quoi tulo tɛ foyi de la allo awɔ an tulo b'i la t'a fɛ an tulo b'i la
allo an tulo b'i la ayiwa an bɛ segin ka na kuma di Cambel ma ayiwa Cambel n ye ɲininkali min kɛ sisan e hakilina ye jumɛn o yɔrɔ fanfɛla la awɔ n ko ni an ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni donna bɛnkan sɛbɛn min ni Mali ye bolonɔ bilala Alger fo ka taa se o ɲɔngirili ma siga tun t'a la a ko nɔbila bɛɛ hakilina bɛ fɔ a bɛ jateminɛ kabini jamana ɲɛma ka laseliw kɔnɔ n'o ye colonel Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ko a tɛna fɛn bila maliyɛnw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya fila kan o kuma ɲɔgɔnya in dun a kɛra fo sigiyɔrɔma caman débat inclusif kɛra ɲɔgɔnye caman kɛra nka ka a ɲɔgɔnye kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a fɔ dialogue intermalien nin ko kunkan accord d'Alger ɲɔngirinen kɔni y'a ko fɔlɔ ye fo kana bolonɔ bila sɛbɛn na ka a sɛbɛn fura bɔ mɔgɔ minnu sugandilen dɔ la k'olu ta u ka dɔn ka ɲɛmaya ta ka di premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Isufi Mayiga bɛ wele ko Pinochet na o y'a danga ye a kɔni mana kɛ cogo cogo ni bolo fu a bɛ da tigi de kun Maliw yɛrɛ sigi ka kuma ka bɛn ko la ka kɔrɔfɔ ta jamana kunkan hakilina ko mun la ka kɛ kun tɛ di kuntigi kɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo ni Maliw yɛrɛ bɛnna min na ni ma da la ni desirikɛ naani maa min nana an dɛmɛ minnu b'a fɛ ŋaniya ɲuman bɛ min fɛ ko ka ban ni ma da la n'an bɛnna ko min kan ni ɲuman don n'u bɛ se k'a b'o la n'u kan k'a b'o la n'u bɛ se k'a b'o la a kɔni ye tamasiyɛn ɲuman ye hakilina ɲuman na k'a sɔrɔ a bɛ kɛ waati min na fana o y'a sɔrɔ jamana in dugu in bɛɛ b'an bolo kɔrɔ jamana bɛɛ b'an sago la an bɛ ka lakana de ɲini k'a sabati jamana den bɛɛ hakilina bɛnn'o kan o dun fana kɔni ye tamasiyɛn ɲuman don walasa ko waleli a tɔ y'o de ye sa n'a waleli ko ɲuman ayiwa Mohamed Khalil i yɛrɛ ko nin na Abdallah moment n bɛ hakɛto ɲini ni ma laada k'a fɔ parce que n donna kuma kɔnɔ n bɛ kɔrɔkɛ b'a fɔ n'o ye Camille Dugu France n b'a fo ka baga bɛɛ lajɛlen fɔ a ka hakɛto n ye kuma ta ka sɔrɔ an bɛ segin Mali la donc n b'a fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ka kunnafoni tugu ne yɛrɛ ye membre dɔ ye dialogue commission na ne yɛrɛ b'a la quoi Ala fo o ye ko ɲumanba ye donc n bɛ tout fɔ dɔrɔn k'a fɔ gouvernement autorité de la transition na ne ye fanga la olu ka ŋaniya ɲuman jira accord ko in na accord d'Alger ko in na ni fɛn jumɛn ye nana Bamakɔ c'est-à-dire que ko ka 26 000 ex-combattants ko bɛ intégrer Mali administration na armée ni fɛnw kan 13 000 ka accord bɛ sigi la k'olu bɛ intégrer mais a ko fɔ murutili ni munumunu daminɛ an filɛ ka na nɔ k'an ka taa dialogue sur terrain de an ko ayi bi an bɛna kuma Mali de kɔnɔ yan an ka jamana laada la kuma jamana de anw ye an ka jamana laada la bɛnkan fɔ jamana de ye Mali domaine ni sida fɔ donc ni autorité de la transition mɔgɔw y'a kanu ko maliyɛnw ka sigi ka kuma ne ka faamu o ye maliyɛnw ka kuma mɛ muso minnu b'a la ka kasi so kɔnɔ minnu b'a la ka kule bulon kɔnɔ n'o ye dugutigi ni maa dɔgɔ minnu datu kuma na n'u b'a la ka kule ko f'an ka kuma maliyɛnw ka kuma ɲɔgɔn fɛ ne fɛ autorité de la transition y'o kuma mɛn donc an kan k'an cɛsiri o la donc an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye an k'an tila ko dialogue nin a ka kɛ dialogue sincère et inclusif a ka kɛ sincère kɔnɔ an ka kuma ni ɲɔgɔn ni tiɲɛ ani sɛbɛn an ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ ani nafa ni daɲini bɛ sanfɛ an b'a dɔn ko Mali dilanna o de b'an nafa cɛkɔrɔba bɔra Camara bɔra ka kuma fɔ nkalon kɛ mɔgɔ si tɛ kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ anw kan Mali bolo furu la a ka kala de kun ne fɛ n'anw bɛnna mun kan f'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Ala y'o de fɔ ko ta'awanu ala birri wa taqwa a bɛɛ ko aw tasɔn bɛ habilahi jami'an wala tafraqu e ɲɔgɔn minɛ n'Ala ka juruba kelen a kana fara mais ko n'a fɔra la tafsiru wasi a yɛrɛ hukumu ko a bɛ barika bi ba a bɛ jaasi tant que Maliyɛnw an bɛ ɲɔgɔn bolo transition nana n'o kan bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tant que n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka parti ko bɔ a la ka parti ko bɔ a la ka taɲini ko bɔ a la Ala bɛ barika don a la walahi an bɛ taa an jugu la jamana in bɛ bila donc dialogue in b'a fɛ a ka kunbɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn Mohamed an ka faamuli kɛ mais n b'a fɛ yɔrɔ min fɔ Mohamed ka fɔ yanni ka bɔ kuma kɔnɔ communauté internationale bɛɛ kan ka fɛn min kɛ o ye bi k'a lajɛ Mali autorité de la transition avec le peuple malien quels sont les désirs qu'est-ce qu'ils sont en train de dire mun de y'u ka laɲini u b'a la ka mun de fɔ u k'o ɲini k'o dɔn sinon u bɛ tromper terrain d'atterrissage la n'u y'o dɔn bi mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ ka Mali dɛmɛ i bɛ Mali dɛmɛ ni alors que dialogue ye appui de n'i m'o kɛ o kɔrɔ e tɛ Mali dɛmɛ n'i b'a fɛ an ka partenaire Mali a besoin de tous ses partenaires mɔgɔ mɔgɔ an bɛ bɛɛ fɛ an b'a fɛ bɛɛ ka baaraw kɛ mais mɔgɔ mɔgɔ i b'a fɛ ka fɔ k'i tɛna n'an ka kun filanan n'i k'i t'an ka kun filanan k'an ka faamu la e tɛ Mali dɛmɛ e ye Mali dɛmɛ ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna taa New York an balimakɛ Abu Dramane Traoré o bɛ nɛgɛjuru kan Abu i n'u la i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an bɛ na kuma babu fila de kan bi bi na an ka baro nin na fɔlɔ ye Alger bɛnkan sɛbɛn ka tila ka n'a fara kun min na ayiwa jamana saba ninnu y'a latigɛ k'u sen bɔ CEDEAO la nka nin kun fɔlɔ la an bɛ ka kuma Algérie bɛnkan de kan Cambel bɔra ka kuma sisan Mohamed Abdallah Khalil fana ye dɔ fara a kan ayiwa ni i y'a kɔrɔfɔ kan mɛn hakilina jumɛn b'i bolo ka fara olu yɛrɛ ta kan wala ɲininkali jumɛn bɛ yen
nga foli bi ani lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen. O diyara an ye kosɛbɛ. Monsieur Touré, AG bɛnkan sɛbɛn ni a tun kan a bɔli ko bɔ a ko bɔ yen nɔ fɛn kuma ko ɲuman ma tɛmɛ a kan quoi. A da kun dɔn kan. Parce que a kɛra cogo min na maliyɛnw a ma a tun bɛ ka kɛ famille de kelen na n taara famille nin dɛ o de tun kɛlen bɛ ka Mali siri ka bila jɔn na juru kɔnɔ tantɔ quoi. Ne yɛrɛ bɛ min fɛ désormais an bɛ yɔrɔ min na bi monsieur Touré ni accord bɛ kɛ Mali kɔnɔ bi bi in na Assimi ye min fɔ non seulement ka kɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o ye kelen mais filanan kana accord kana signer région si de fɛ Kida Dogo Buguni Dogo yɔrɔ yɔrɔ do ka sɔrɔ ka région tɔw to yen u ka région bɛɛ ka bila dama minɛn kelen kɔnɔ ka développement kɛ ni min kan ka kɛ région min k'o ko ye u kana dɔ bila dɔ ye favoritisme kana k'a la pour que ka accord kɛ ka taa mais ni accord nin ye jamana diviser tilali de tun ye o mɔgɔ mɔgɔ mana f'i ɲɛna k'o tɛ a tigi tɛ Mali fɛ jamana tilali de tun don e bɛ se ka kɛ cogo di k'a fɔ ko ninnu bɛ kɛ Kidali u bɛ se ka accord signer u yɛrɛ ye jamana wɛrɛw fɛ fɛn caman de bɛ yen président bɛ kan ka min kɛ olu b'o bɛɛ kɛ o tɛ jamana fila ye jamana fɔlɔ in kɔnɔ ayiwa kɔni mais k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ayiwa i ni ce la Traoré kɛ nin diyara ye ayiwa an bɛna an balimamuso Maria José ta ka bɔ Bamakɔ fana Maria i n'u la i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa an y'i tɔgɔ sɔrɔ muso jɛkulu kan Fédération des associations des femmes Mali kan ayiwa i bisimila an ka jɛmukan na an bɛ ka kuma bɛnkan min lakolonyara furancɛ fanga fɛ barisabu u y'a ban Alger bɛnkan ani Mali fana ka fara Sahel jamanaw ka jɛkulu kura n'o ye AES u sen bɔ CEDEAO la an b'a fɛ ka jamanadenw hakilina don a ko la munna latigɛ nin ta furancɛ fanga y'a latigɛ ka bɛnkan nin ban ani k'u sen bɔ CEDEAO la kuma b'i bolo e hakilina ye jumɛn ye o la bon Cheikh Aliou la fɔlɔ n diya aw bɛ di ça va alhamdulillah an b'a latanu bisimila kana basi tɛ amina bon ne hakilina ye min ye i b'a dɔn jamana mɛnna tiriki tɔgɔkɔ la ko cayara adamadenw ma bon an b'a fɔ ko maliyɛnw tun tununa yɛrɛ complètement parce que an kun tɛ foyi dɔn jamana ko la kunfin fara kalannen kan ni quelques éléments tɛ mɔgɔ si kun tɛ foyi dɔn jamana taabolo la an kun bɛ papiyew ye dɔrɔn a bɛ fɔ ko nin signena nin bɛnkan nin bɛ yen et puis an tun bɛ accepter sans chercher à comprendre bon je pense que ninnu nana ka walawalali dɔw kɛ adamadenw ye o walawalaliw sen fɛ caman kunfin fara burusi kɔnɔ mɔgɔ fara kɛnɛma mɔgɔ kan duguba kɔnɔ mɔgɔ kan je pense que bɛɛ ye tɔmɔta tɔmɔ a ko la dɔɔnin donc o de y'a kɛ mɔgɔw yɛrɛ sɔnna parce que n'i ye fɛn min faamuya i bɛ sɔn o ma mais n'i ma min faamuya i tɛ sɔn dɛ je crois que adamadenw ɲɛ yɛlɛnna sisan dɔɔnin mɔgɔ si tɛ kunfin ye bilen parce que ni kuma fɔra hali mɔgɔ min ma don école la ye n'a walawala a b'a ka tɔmɔta tɔmɔ o de y'a kɛ an sɔnna k'a fɔ an tun bɛ bolo la an ta tun t'an yɛrɛ ye jamanaden bɛɛ kun koronnen don ka minɛ bara kɔnɔ bon o de walawalala sisan adamadenw y'a faamuya o de y'a kɛ an tuguna furancɛ fanga kɔ et puis an dalen b'u la an b'a fɛ u ka taa ni maliyɛnw bɛ se ka hɔrɔnya cogoya min na ye an ka k'an yɛrɛ ye denmisɛnninw ka kɛ baarakɛlaw ye parce que n'i ye fɛn faamuya k'a fɔ ko seul le travail assure l'indépendance i tɛ tugu mɔgɔ kɔ i bɛ baara kɛ di mais an tun bɛ facilité minnu na ka mɔgɔw k'an bolo minɛ ka n'a min n'a ye ninnu ko k'o de tɛ kɛ k'an ka b'o la k'a k'an yɛrɛ ye farafin ka kɛ farafin ye an danbe ka segin an ma o de la a ka di an bɛɛ lajɛlen ye o de la kunu musow bɔra k'u ka contentement yira k'a fɔ on adhère nka e yɛrɛ fɛ an bɛ waati min kɔnɔ e yɛrɛ bɛ musow jɔyɔrɔ ye ni latigɛ ninnu hukumu kɔnɔna na basabu koba don min bɛna ayiwa ɲɛsin jamanadenw bɛɛ ma fangalamɔgɔ dɔrɔn tɛ jamanadenw bɛɛ don n ko muso kunda
tɛmɛlen bɛnkanw bɛ kɛ ayiwa muso ka jɔyɔrɔ an b'a fɔ k'u ma u sen tun t'a la dɛ mɛ a ma ye kosɛbɛ ngo mun de bɛna kɛ sisan muso kunda e hakilina la yaasa olu fana barisabu cɛw dɔrɔn tɛ se ka nin ko nin bɛɛ ɲɛnabɔ muso jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye ka fara furancɛ fanga nin kan yaasa ayiwa maa murutilen ninnu u bɛ segin u kɔ ka fara jamanaden tɔw bɛɛ kan nin ko nin ka se ka boloda a ɲɛ ma. Bon mɔgɔ murutilen ninnu u bɛ se ka segin cogo min n'u balimaw kumana u fɛ balimaw bɛ kuma u fɛ minnu ye maliyɛn ye balimaw b'u la kosɛbɛ hali minnu tɛ maliyɛn ye jamanaw bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na o ni jamanaw donnen don ɲɔgɔn na musow de bɛ kɛlɛ ban kɛlɛ mana bilen cogo o cogo tafe de b'a ban parce que bɛɛ bɛ se ka kuma le conseil sur les oreillers an b'o fɔ ye adage kɔrɔ ye bɛɛ bɛ se ka i cɛ ma i cɛ fɛ bɛɛ bɛ se ka kuma i balimakɛ fɛ bɛɛ bɛ se ka kuma i dɔgɔkɛ fɛ i bɛ se ka kuma i nimɔgɔkɛ fɛ kosɛbɛ awɔ pour que jamanaw ka se ka nin ko ninnu dabila ka k'u yɛrɛ ye musow jɔyɔrɔ n y'a dɔn sisan foyi tɛ kɛ musow kɔ parce que musow nafa yira cɛlasigi tɛ muso nafa dɔrɔn ye muso de bɛ dugu jɔ hali n'an y'a ye misali la burusi kɔnɔ ni cɛw dɛsɛra kuma la bulon kɔnɔ u b'a fɔ ko su kora bɛɛ ka taa so sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ bɛ taga gatigimuso hakilinata ɲininkali kɛ dugu tɛ jɔ musow kɔ la femme c'est le pilier de la famille donc an bɛ se k'a fɔ jamana fana développement tɛ se ka kɛ sans la femme baara dɔw bɛ yen n'anw m'o kɛ jamana tɛ développer bon ni kɛlɛ bilenna cɛw ni ɲɔgɔn cɛ musow de bɛ na parce que an balimakɛw mana bila ɲɔgɔn na an bɛ na ka kuma ka kasi k'an kolonkolon ne ka ye ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ i ni cɛw la ayiwa an ka foli bɛ aw ka muso kunda jɛkulu bɛɛ ma ye aw ni cɛ aw ka cɛsiriw n'aw ka baara la hali bi ayiwa k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ diyara ni cɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankɛ ma Cambel ni Mohamed Abdallah Khalil ma kuma minnu fɔra nin ye maliyɛn caman sɔnn'a ma ko fo maliyɛnw de ka sigi ka kumaɲɔgɔnya kɛ sigi ka fɔ la nin bɛnkan nin kan min kan ka kɛ u man kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ a jara a latigɛ jara jamanadenw ye nka caman fana bɛ k'u yɛrɛ ɲininka furancɛ fanga ka cidenya juru n'o ye diplomasi o kan ka kɛ jumɛn de barisabu i ni maa mana kɛlɛ i sigiɲɔgɔnw bɛ yen aw tɛ se k'aw tɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kumaɲɔgɔn tɛna boloda walima a tɛna se ka kɛ ni n ko ten o kɔrɔ ye Mali bɛ yɔrɔ min na sisan aw yɛrɛ fɛ mun de kan ka kɛ walasa u k'u ka hakilinataw ɲɛfɔ farafin gun kɔnɔna na kɛrɛfɛ jamanaw na ani hali u ka dɛmɛbagaw minnu ye farajɛ jamanaw tɔmɔgɔ ye e ko di Cambel o yɔrɔ la i y'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min kɔni y'an ka kokan kow ye kunnafoniw jɔli ye bi a bɛ i n'a fɔ o kɔni a ɲɔ ɲanen bɛ kosɛbɛ ani jamana saba min bɛ dancɛ bɔ Niger ani Burkina Faso an n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ lahaliya kelen na an bɛ hakilina kelen na an n'olu ka badenya ni sinjiya sinsinnen don kosɛbɛ hali jɛkulu tɔw n'a ye AES min sigira o jɛkulu o jamana saba in fɛ u ka ko tacogo ni CEDEAO ani u farakira ka bɔ min kɔnɔ o tɛ kelen ye u ni jamana minnu fana bɛ dancɛ bɔ o tɛ kelen jamana dɔw fana wɛrɛw bɛ an n'olu bɛ jate i n'a fɔ Algérie ni Mauritanie olu fana tɛ o jɛkulu ninnu kelen kelen si la mais tiɲɛ yɛrɛ kɔni na an k'an ka faamuya diɲɛ fanba fɛ hali ni diɲɛ fanba ma jɛn n'an ka kow ye an k'an ka faamuya fɛ ka d'a kan min ye an m'an ka sɔn cogo si la diɲɛ ma ka jɛ ka bolongoni si an na ka an kɛ bolongoni taamasiyɛn o man ɲi an yɛrɛ ma o man ɲi an yɛrɛ ma an m'an ka so ma min ye kɔkanko baara kɛcogo ye nka sisan dani don a bɛ komi i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ k'an faamuya kosɛbɛ ni Selikɛ naani fan fɛ minnu ni Irisi jamana ka surun ɲɔgɔn na o kɔni bɛ se ka kɛ jateminɛ i n'a fɔ ko sinaya gɛlɛya nka fɛn dɔ bɛ se ka gɛlɛya a ma tiɲɛ hali bi an ka hakili jakabɔ kɛ ka baara kɛ o kan an bɛ se ka faamuya jamana tɔw fɛ cogo min na hali n'an n'u bɛnnen tɛ ko la hali n'an n'u sɔnnen tɛ ɲɔgɔn ka ko hali n'u sɔnnen tɛ n'an ka baara ɲɛ hakilina ye bi
Ah, t'a fait itlala Chambel. Awo min sɔrɔ ka fɔ o yɔrɔ la o kɔni ye nin hakilina in ye fɔlɔ ko kan kunnafoni ta fana nka n'i y'a jateminɛ diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmana kabini bana belebele minnu sera n'o ye covid-19 o bana kabini o cokora kabini kɛlɛ wɛrɛ kura minnu nana i n'a fɔ Ukraine kɛlɛ fo ka taa se Palestine kɛlɛ ma o tɛ kɛlɛ kura ye kɛlɛ kɔrɔba don fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmana ka bunakun kura da jɛkulu kura wɛrɛw sigira jɛkulu belebelebaw minnu kɔnɔna na minnu ni jɛnsirikɛ naani jɛkulu tɔnba in tɛ kelen ye jɛkulu wɛrɛw nana jamana dɔw nan'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na o ye yɛlɛmaba don diɲɛ ko tacogo la o tuma na o kɔnɔna in na dɛ hali n'ani bɛɛ man di ani bɛɛ fana man ka kɛlɛ an ka jamanaw ka hakɛ de ɲini o hakɛ bɛ ɲini cogo min na ani sira min fɛ an k'an ka hakili to a la k'an sinsin o la walasa a kɔlɔlɔ ni a tɔɔrɔ ni a ɲɛgini o kana taa bi jamanadenw kan k'a sababu an bɛ kɛlɛ la wulikajɔ fɛn fɛn na o ye jamanadenw ka kun de u ka nafa sɔrɔ sira. Kosɛbɛ ayiwa yan'an ka kuma di an balimakɛ Mohamed Khalil ma an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ni laseli ye ka sɔrɔ ka segin ka na kuma di an ka dunanw ma. Musa Sakorembe Amidou Rembe Bidou Rembe Bouba Rembe Kaja Rembe Yuma Kismare Kone Beni Babaye Orokia Sakorembe Yuma Berte Chedo Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fem se ka jen lafiya bi ani ka lafiya nga du kono na nga sigi dawla bendidu mana nga laje ka nyon tegemne ka yafa nyoma fem no temena ka ala wele fem no mena ala ko here di amma ani an ko bere jelema fem bi jen la bi bendidu ala ka ben sabati ala ka mbebla sraj manka ala kra bonya kama solde ala rasul. An balima an ka foli b'a ye halisa n y'a dɔn caman ɲɛsilen bɛ ayiwa balontan min bɛ ka kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na Côte d'Ivoire Mali ni ayiwa Côte d'Ivoire cɛla ye bi maliyɛn caman ɲɛsilen don nka o bɛɛ n'a ta an kɔni bɛ jɛmukan nin kan an b'a kun filanan na n'an bɛna kuma ayiwa kun min na ni jamana saba ninnu sen bɔ farafinna gun tile biyanfan jamanaw ka nafasɔrɔ sira jɛkulu la n'an b'a wele ko CEDEAO. Ayiwa minnu bɛ ka an mafilɛ fiɲɛ siraw fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la an bɛ sɔrɔ fana ayiwa nɛgɛjuru fɛ n'o ye 001 202 619 02 70 sisan an bɛ segin ka na kuma di an ka dunanw ma an balimakɛ Mamadu Ben Jabate ka bɔ Philadelphie yan nɔ Américain ale b'an bolo nɛgɛjuru kan Ben i ni wula Ben i tulo bɛ na. Ayiwa i ni ce an bɔra ka kuma Alger bɛnkan kan an ka kun fɔlɔ la sisan an bɛna an da don CEDEAO jɛkulu la barisabu waati min na fanga dafiri filanan nin kɛra u ye ɲangili berew lagosi Mali kunna ka degunba ladon jamanadenw kan ani jamana fanga yɛrɛ kan nka laɲini min taara furancɛ fanga fɛ a diyara jamanadenw caman ye nka dɔwɛrɛ fana b'u yɛrɛ ɲininka mun na sisan u b'u kɛ u ɲininka n'a waati bɛnna wa
kun jumɛn na furancɛ faga nin boloda ayiwa n'u bɔra jɛkulu no o kɔrɔ ye mun de bɛna kɛ a kɔlɔlɔ sira fɛ jamanadenw ka takasegi ani jagokɛlaw ka baaraw a n'a fɛn caman n'o ye sigibolo minnu b'a jɛkulu kɔnɔna na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nka e yɛrɛ fɛ e ye jamanaden tungaranke sigilen bɛ yan aw bɛ se ka mun de nafa ye o la a n'a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin jamanadenw yɛrɛ ni jagokɛlaw ma i bisimila. ok Mohamed n b'i fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen fo. diyara n ye. ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasi minnu sara ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu bana n'ala k'u ka banaw nɔgɔya. amina amina. minnu bɛ désert ni kungo kɔnɔ ala k'u ni kisi. amina. an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ an bɛ balontan min na bi ala ka sebaya d'an ma. d'accord Mohamed. CEDEAO a sigira kun de kama. mais o kɔfɛ u ye fɛnw caman fara kan. parce que u y'a ye mɔgɔ caman de bɛ ka fanga ta jagoya la. ninnu ka bɔ pour que ka kuma tilen k'a f'i ye ninnu ka bɔ a ti komi CEDEAO ye ko dɔ kɛ min ma deli ka kɛ dɛ. min ninnu tɛ fɛ ka min kɛ o ye élection de ye. ni Mohamed n bɛna fɛn damadɔ f'i ye i k'i sigi k'i miiri a la. Francis Geni élection ko kuma. MINUSMA Geni élection ko kuma. CEDEAO élection ko kuma. Rasbach sélection ko kuma. Ben le cerveau sélection ko kuma. Élection ko kuma. Mama ninnu ye i b'a bɛɛ jateminɛ a kun bɛɛ la de ye i b'a sɔrɔ dénominateur commun kelen de b'a la n'i y'i da maga élection ko kuma. i nana kaw jim kɔ dɛ. kaw jim Algérie a bɛɛ lajɛlen ye élection ko kuma de ye. kun wɛrɛ foyi t'an bolo la CEDEAO la ni élection ko kuma nin tɛ mɔgɔw mana élection ko kuma fɔ ka o gɔ kɔ dɔrɔn c'est fini. sinon kun wɛrɛ foyi t'a la. mais CEDEAO ministre bɔra k'a fɔ an ye ko n'an bɔra CEDEAO la k'an bɛ 21 milliards wa mun de k'an b'o de gagner. mais e y'a ye cogo jumɛn la cogo jumɛn na an ko k'an b'o gagner cogo dɔ la parce que n t'a kuma ninnu lamɛn quoi parce que nin ye ka i tigɛra anw na ka se degré min na quoi 21 milliards ye mun ye jamana ko la même 1000 milliards ye mun ye jamana ko la mais Mohamed n ye information dɔ lamɛn bi o ye k'an tɔ siran n'a bɛɛ ye parce que yɔrɔ ne delila k'a f'i ye n ko Russie de bɛ k'an ka diplomatie dicter an kun. sisan n y'a ye ko Niger ye délégation bila ka taa Benghazi pour que ka maréchal Haftar wa mun de k'o rencontrer. maintenant Russie bɛ fɛ ka o fɛnɛ sama ka na n'o ye ka n'o fara o don nin ko in na. i y'a ye an bɛ ka taa danger min kɔnɔ jamana tɛ diriger ni incertitude ye i t'a dɔn jamana bɛ taa an bɛ wuli an t'a dɔn sini min bɛna kɛ. mɔgɔ dɔw y'u kanto ko accord pour la paix ko o dilanna o ma fɛn ma fɔ mɔgɔ ye mais Russie nana anw bara sisan Wagner nana an bara jɔn b'a dɔn k'u nana condition min na a kɛra cogo min na jɔn b'o dɔn mɔgɔ si tɛ ka kuma la. ayiwa maintenant n'o fana ko tiɲɛna an bɛ sɔrɔ k'an sigi tuguni u ma fɛn fɔ an ye n'o tiɲɛ nana da kɛnɛ kan u m'a dun ta an m'a bɔ ta mais non an b'an ka kɛ de o ka sɔrɔ a jamanadenw t'a kalama o an filɛ ka bɔ CEDEAO ni dɛ jamanaden si tɛ yen min b'a dɔn kun min y'u poussé ka bɔ CEDEAO la f'u bɛ ka kuma lankolon minnu fɔ an ye. an dun b'a dɔn. ayiwa bɛna kuma Mohamed maliyɛn joli bɛ maliyɛn Niger Burkinabe 13 millions à Côte d'Ivoire. ayiwa i bɛ jɔ n bɛna kuma di an ka dunankɛ min ma ka sɔrɔ ka na i fanfɛla la. Mohamed Khalil i tulo bɛ na. wa an bɛ ka kuma sisan kun min na Mali ni Niger ni Burkina Faso y'u sen bɔ CEDEAO jukulu la i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an balimakɛ Ben bolo ale ye min ɲɛfɔ sisan nka e yɛrɛ hakili la munna ni latigɛ nin taara furancɛ fanw ma ni waati kɛrɛnkɛrɛn nin na ka sɔrɔ caman y'a fɔ ko t'a fɛ. an ka foli bɛ donc an bɛ bɛɛ fo ka tɛmɛ la bɛɛ n'i ka hakilina don mɔgɔ ka gɛlɛn don Mali la n'o ka di ne ye dusu hakilinaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye adamaden yɛrɛ tɔbiya ye mais an kana sɔn an dusu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ Mali la ka kɔrɔ an bɛɛ ka laɲini kelen ye fo mɔgɔw k'o faamuya yanni ne ka i ka question jaabi n b'a fɛ ka répondre toujours sur Mali ka situation min kɛra n'o ye accord d'Alger juste 2 phrases ne b'o kuma o la ka sɔrɔ ka taa question dɔ in na parce que i b'a dɔn le 11 janvier Tambacounda Sénégal Mali ni Mauritanie ani Sénégal jamana saba sigira ka fɛn dɔ dilan n'a kuma ko coopération sécuritaire
travaillé pour les brigades. On a fait des routes de là, les demandes sont de très normal. Donc, il va y avoir accord dans la même bonne voiture. Donc, les demandes sont pas situées au grand 11, et non pas dans le 11. Donc, au point d'abord, même si c'est dans le propre. Si c'est pas dans le moment, c'est dans le cigarette, n'a pas de camp. Mais si dans il y a ton ni a mɔgɔw ka atteinte quoi laɲini min tun b'a kama a taara ko laɲini sabati CEDEAO tilala ka na kɛ fɛn ye fɛn min ni a tɔgɔ ko di a ka objectif ani aw yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ sɔrɔ sira ni politique kunda u ka ɲɛ ɲɔgɔn na décalage ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc an tɛ se ka t'o jɔyɔrɔju la an tɛ se ka t'o la bi an tɛ se ka t'o la sini Mohamed Khalil n'i y'a lajɛ u ka laɲiniw kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko fanga tɛ se ka taa jagoya la CEDEAO jɛkulu laɲiniw kɔnɔna na a sariya bolo ninnu kan u y'a fɔ ko fanga bɛ ta ayiwa politiki sira de fɛ Mali sɔnn'o ma barisabu Mali y'a sigibaga dɔ ye e bɛ mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla nin na fanga ti ta jakusala d'accord mais est ce que a ma fɔ CEDEAO la ni bɛn kɛra jamana dɔ ka juguw fɛ n'o tɛ su jadi su l'extrême violent ye ani rebelle dɔw ye CEDEAO mɔgɔw ka musiki k'u tɛgɛ don bolo kɔrɔ k'anw filɛ ten wolo wa wara b'a la kan du mais o waati CEDEAO ma kuma u ma se ka wuli ka jɔ ka Mali dɛmɛ bi Mali kɛlen ka muruti ko an yɛrɛ bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ an b'a yɛrɛ ta k'an ka armée rénové ka mɔgɔ cɛw ta ka denmisɛnninw ta minnu ka fanga bɛ ni jamana ka d'u ye mais nous on n'écoute pas minnu bɛ élection ko la élection ka di Malien ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan mais an tɛ élection girin de fɛ an tɛ élection min kɔfɛ n'an bɛna sɔrɔ fanga mun n'a bɛna ka taa an bɛ jɔ du an t'o élection fɛ mais ni Malien ɲininka 95% an bɛ yɔrɔ min na bi o fana fɛ k'an ka jɔ ka fɔ jamana ka basi mais élection mɔgɔ minnu bɛ na ko élection est-ce que u bɛ Mali ko kalama mais ne bɛ taa dɔn n bɛ taa tuguni ne bɔra Seware kɔsɔn n bɛ taa fɔ Farabugu n bɛ taa Mbɛɲɛ ne m'u fila tun bɛ Mbɛɲɛ je suis au courant de ce que mais mɔgɔw siranlen don mɔgɔw bɛ lahala kɔnɔ mɔgɔw tɛ hakili sigi mais an bɛ élection kɛ il faut que Maliens ka bɛn anw bɛ jɔyɔrɔ min na bi Mohamed anw tɛ mɔgɔ lamɛn dɛ diɲɛma ne b'a fɛ k'anw dɛmɛ ko an dɛmɛ an ka hakilina de ka jamana Maliens tɛ hakilina kan ne tɛ transition fɔ ka tɛgɛ fɔ maa yɛrɛ ni transition min ka n'a ma ɲɛ an b'o fɔ mais n'u m'u kɛ n'a ɲɛna u bɛ fɔ CEDEAO ye jɔyɔrɔju di anw na n bɛna mun fɔ n'an bɔra CEDEAO la kɔlɔlɔ b'a la tiɲɛ don mais a nafa fana b'a la nafaba ye jumɛn ye il y aura une autonomisation accrue en matière de politique et dans le domaine économique an bɛna fɛn min fana kɛ Mohamed o ye a tɔgɔ ko di autonomisation économique o bɛ kan na Mali bɛna ye k'a fɔ ni an ka négociation bilatéral n'a kɛra an ni Côte d'Ivoire bɛ ko mɔgɔw b'a la k'a fɔ ko ko u bɛna carte de séjour di mais n'u y'a diya fana carte de séjour an fana b'u kan b'o kɛ c'est tout mais Mali Mauritanie tɛ CEDEAO la mais Mali ni Mauritanie alhamdulilayi ne bɛ taa Mauritanie cogo min ka di voilà jamana bɛ se ka bɛn accord bilatéral bɛ se ka bila ɲɔgɔn kan c'est vrai parce que mon ministre nous font pas appuyer il y a 21 milliards on va apprendre il y a 21 milliards donc ça va on est sur le coup là mais an bɛ ɲinɛ mun kɔ Mali ka façon c'est n'est pour ça ayiwa i bɛ hakɛ to an balimakɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Mali camancɛ jamana camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnna Mondoro n'o ye Douentza marabolo ye Angoiba Moulay i ni wula Moulay bonjour cher spectateur i bisimila n tulo b'aw la aw ka kɛnɛ kɔni ouais basi t'an na an b'Ala tanu ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔ kan mɛn kuma b'i bolo t'a fɛ ok bon n y'a faamu cogo min na en réalité an ka autorité ka bɔli non pour l'annulation de l'accord d'Alger ça c'est une bonne décision quant à moi o décision nin kɔni ɲɛna kosɛbɛ parce que accord d'Alger kɛra tuma min na ani an bɛ wagati min kɔnɔ sisan kelenw tɛ donc il fallait soit réviser ou bien u ka bɔ a la pewu donc bɔli ni o kɔni tɛ kojugu ye ne kɔni fɛ yen nka u ye jɛkulu kura min sigi o kan ka se ka baara kura kɛ min bɛ se ka bɛn jamanadenw ma bi an bɛ cogo min na yɔrɔ min na bi nka u bɔlen CEDEAO la e hakilina ye jumɛn yɔrɔ fanfɛla la CEDEAO ta ni en réalité ni ne yɛrɛ kɔni ɲininkara a kɛ cogo kun tɛ nin ye o kun kan ka jamanadenw de fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina ɲininka parce que nin ye décision ba de ye tan an ye mɔgɔkɔrɔba minnu tɛmɛna minnu y'a ko daminɛ olu ma don a la ten yɔrɔnin kelen olu yɛrɛ kunna ten u ye mɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw hakilina ɲininka ka mɔgɔw hakili ɲini ka baara kɛ a kan wagati jan kɔnɔ ka sɔrɔ k'a ye a ka ɲi u ma de u donna u y'a daminɛ
donc ni hali ni bɔli bi kɛ o ɲɔgɔnna démarche de kun kan ka kɛ jamanadenw kun kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina ɲininka o la décision min bɛ se ka taa o kun kan ka taa mais yɔrɔnin kelen u ka mɔgɔ dama dɔw bɛ wuli dɔrɔn ka décision ta jamanadenw tɔgɔ la tan vraiment ne kɔni n'u ye ne ɲininka a kɛcogo ma ɲɛ. Ayiwa o faamuyara. Sisan u bɛ se ka segin a kan ka ɲɛɲini ka cogoya ɲini wɛrɛ kɛ o la vraiment a ka fisa. Ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ. O ye ne ta hakilina ye. Ayiwa Ngoyiba k'an bɛ Mondorokaw bɛɛ fo. Ayiwa nin tun y'a balimakɛ Mulayi Ngoyiba ye n'ale ayiwa Mondoro sigida o ɲɛmɔgɔ dankan don ka bɔ Douazan marabolo la. Sisan an bɛ segin ka na New York an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan. Abu i ni wula. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn Mali ni Niger ni Burkina Faso ka latigɛ k'u sen bɔ CEDEAO la. Ben kumana sisan ale fɛ a caman ko nin balalen bɛ kalata ko ne ma bari sabu a jɛkulu y'o sinsin k'o fɔ o de ka boloda. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye a ko la? Surtout ne bɛ ɲininkali dɔ kɛ ne ko c'est à dire que problème ni ko kɛra o kabini ni mɔgɔw bɛ ko jate minɛ pour que an b'a ni min kɛra kun min kɛra par exemple a cause ni effet c'est à dire que min kɛra sababu ye ka ko kɛ an to an préoccupé o la mais a kɔrɔlɔ kɛra min ye an b'o de lajɛ CEDEAO ka problème filɛ nin a fɔra k'u tɛ fanga d'Afrique fɛ o ma fɔ wa mais est ce que a sɛbɛnlen bɛ CEDEAO ka batakiw la k'a fɔ ko i bɛ se ka ɲangini kɛ mɔgɔ la économiquement est ce que e yɛrɛ y'a kalan ne y'a kalan a t'o ka batakiw la o ye kelen filanan a fɔlen bɛ ko ni fanga marakojugu mauvaise gouvernance ko o man ka yamaruya CEDEAO kɔnɔ u bɛɛ y'u bolonɔ bila o la o bɛ kɛ n'o kɛra fanga dugudenw bɛ wuli k'a fɔ an ka fanga bɛ k'an tɔɲɔ u tɛ ka kow k'a ɲɛma CEDEAO tɛ kuma fo ni fanga d'Afrique kɛra ou bien ni ko wɛrɛ bɔra la n'o tɛ nin bɛɛ bɛ papier la CEDEAO yɛrɛ nana ka baara tiɲɛni mun ye minnu y'a sigi sen kan olu tun y'a sigi communauté économique c'est à dire que nafasɔrɔ sira ninnu yɔrɔ de fɛ politique donna la protocole d'Abuja in de fɛ bon n'a ye politique don a la o kana kɛ problème ye mais a ye ko suma cogo la ni fanga min nana n'a tɛ ka baara kɛ a cogoya la a y'o ɲangi n'u ko k'u bɛ président ninnu ɲangi olu b'a fɔ ko ingérence dans les affaires intérieures de nos états a tɛ se k'a tiɲɛ don an ka jamana kuma la. I n'a fɔ sarati sabanan ko fanfɛla jamanatigi kuntigi sarati sabanan ko ninnu na. O sabanan fana bɛ yen u bɛ tripatouillage kɛ ka mɔgɔw kɛ a tɛ fɛn fɔ maintenant ni coup d'état kɛra a bɛ wuli ka n'aw jɔ donc a jateminɛ don k'a fɔ CEDEAO ye minnu y'a sigi u bɔr'olu ka sira de kan carrément kɔsana mɔgɔ ninnu b'u yɛrɛ kunkolo de jɛ ale y'a fɔ a bɛ fɔ o ma ko club des présidents u tɛ mɔgɔ si ka jateminɛ jamanadenw tɛ olu b'u yɛrɛ de olu sɔsɔ problème yɔrɔ la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ quoi élection ko tɛ o. Ayiwa Traoré kɛ i bɛ hakɛ to i balimamuso Traoré dɔ bɛ nɛgɛjuru kan Awa Traoré ka bɔ Bamakɔ. Ayiwa n balimamuso Awa i ni wula. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Ayiwa an bɛ Ala tanu i bisimila an b'a fɔ kɛnɛ kan an ka bi babu a bɛ tali kɛ Algérie bɛnkan min lakolonyara furancɛ fanga fɛ ani jamana saba ninnu n'o ye état de l'alliance alliance des états du Sahel n'o ye Mali Burkina Faso ani Niger u y'a latigɛ k'u sen bɔ CEDEAO la. Nka aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ni latigɛ la furancɛ fanga yɛrɛ fɛ Mali la i bisimila kuma b'i bolo. Alhamdulilayi n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada. O diyara n ye kosɛbɛ. A lamɛnbaga ni filɛbaga an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka barikada. O diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ fana ka fara o kan Ala ka jamana saba in Ala ka sumaya. Amina. Ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔfɛnw ye. Amina. U bɛ kisi mun ma Ala k'an kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma. Amina rabi. N'i ko ko ka kuma ne kɔni ne ka bɛɛ ni ka hakilinata de don. Bɛɛ bɛ kuma ni ka hakilinata de. Kosɛbɛ. An bɛ CEDEAO la san joli ye nin ye an ma deli k'a ye k'a fɔ CEDEAO de ye hɛrɛ ta k'a lase an ka jamana ma an ye tɔɔrɔ depuis 2012 à nos jours an ma CEDEAO ka dɛmɛ fosi y'a kɔnɔ n'an denw ka saya na an balimakɛw ka saya tɛ donc anw fɛ CEDEAO bɛ a tɛ an t'a dɔn parce que an ɲɛ t'a la nafa ye mun ye quoi an ma jɛn an ma nafa dɔn a la ne fɛ kɔni ma nafa fosi dɔn a la
ne ye mun yɛrɛ faamu a la kosɛbɛ dɔrɔn CEDEAO ye bi nakun ye faamaw présidentw de ka place fauteuil sécuriseli ye donc olu ne fɛ u ka syndicat ye CEDEAO de président ninnu ka syndicat de ye CEDEAO ye CEDEAO mana jamanadenw kama jamanadenw ta tɛ kɔlɔlɔ n'u bɛ k'a fɔ k'an bɛ siran ɲɛ an b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ a mɛnna o an b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ a mɛnna ala k'an dɛmɛ dɔrɔn hali bi an bɛ dugawu kɛ ala k'an dɛmɛ ala ka bɔda di hali bi ni jamana saba ala ka kini kɛ bɔda ye an bolo sababu ɲuman caman bɛ ala de bolo ala mun ye ni bi yira an na ale bɛ se ka sini yira an na o sababu ɲuman an k'an sɔgɔ ala la a k'a kɛ kira Muhamadu kanu n'a barika kama donc a ka bɔda di mun bɛ se ka jamana saba in mun bɛ se k'u lafiya ka jamana wɛrɛw ɲɛ bɔ an fɛ tuguni u kɔnɔna la n'o tɛ CEDEAO ko kɔni vraiment a bɛ yen dɛ a kuma ka ca ayiwa i Traoré nin diyara n ye kosɛbɛ an ka foli b'aw ye ayiwa nin y'an balimamuso ye ka bɔ Bamako Awa Traoré ale ye musokulu tɔnden dɔ ye ka bɔ Bamako ayiwa sisan an bɛna segin ka kuma di Mohamed Khalil ma yanni an ka bɛn ta tuguni Mohamed Abdallah i tulo bɛ na ayiwa i bɔra ka an balimamuso ni Abu u bɛɛ Traoré u hakilinaw CEDEAO kan olu fɛ CEDEAO tɛ ka jɔyɔrɔ fa barisabu a sigira kun min na u kan k'o ɲɛsin o de ma nka politiki ko donna na olu fɛ ayiwa n'i y'a lajɛ nin san caman nin kɔnɔna na u ma dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ka jɔyɔrɔ fanfɛla ma e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ fanfɛla la Comme les deux de fois, on n'a pas d'amener la mort, on peut dire élection pour ça. Ou nous avons famille, quelle était mon sola, ou la famille. Mais élection, c'est pour quel but? Élection, c'est pour que les gens qui travaillent pour un gouvernement de Sabati, justice de Sabati, climat de Sabati, la grave Sabati devra se développer. Mais élection, qui est l'élection, comme démonstrer du bien à quelque chose là, et puis ça a été une élection saluée par tout le monde. Mais vous avez vu les résultats. Aujourd'hui, Mali est d'accord. Mali est d'accord. Mali est d'accord. Mais avant, c'est sanction économique que nous avons pour nous toucher. Avant, Mali est chef, avant, Mali est d'accord. Mais avant, Mali est chef, mais il faut que les gens comprennent. Aujourd'hui, Mali est chef, Mali est Mali moi, je faisais partie de la commission du ministère organisée par le ministère de la Jeunesse. Pour qu'on il y a plus de 6 000 Maliens qui sont sortis, mais donc on a propagandé pour qu'on a comme c'est faux. Chama fora chama fora kuluma donc il faut pas gagner propagande toi il faut mana tirer pas mana parti wati donc ça on va pas déli dans la médecine on est pour on va la kata de voilà ça on tire donc comment on peut dire dans la demande qui fait on va le faire alors propagande double aywa Mohamed mana togoma dota aywa kabo tumutu malila Mohamed Sise kuma b'i bolo i tulo bɛ na aywa i bisimila kuma b'i bolo ta fɛ bi zewa mɔgɔw fo fɔlɔ o diyara n ye kosɛbɛ ka silamɛw bɛ fo aywa i bisimila an bɛ dugawu i b'i ma bɔ radio la dɔɔni i b'i ma bɔ radio la an ka jamana dɛmɛ o diyara n ye kosɛbɛ Noko. Voilà. Noko. Abdou Antado, min kuma na sisa. Abu Traoré. Afa yo kana to Bamako ka Mali ke utigela. An de bi a Tombouctou, an nimbi Mali kono, an de bado. Toro, na kla ni fe Mali beye. Doni jonga Torota. Na kla ambe Toroko ni ambe de ka. Ne bi fengelen de yini. Akwai ti jan signora la na kanga kuma fe me o credit ne bu. Mais c'est ça kuma la grande de beno kono ni ngeli do fana. Nito antenne ka. Est-ce que
fonctionnaire nunu comme na makala ni ministre ni fɛn nunu olu ti malidenw ye wa ayiwa a ka di ye asimi k'u ka sara tigɛ kalo kelen u ka ayiwa a bɛ komi Mohamed tilala na barisabu crédit ɲɛnama tun ta i tulo bɛ na an tulo b'i la o ayiwa i tilala ayiwa donc amina ne ɲininkali de kɛ parce que an n'olu de kan ka Mali sɛgɛn fɛngɛ quoi ka tila quoi u ka dɔ ta an fana ka dɔ ta olu u ka san to kalo kelen ou bien kalo fila ka tɔw tɛ dɛmɛ n'a ye voilà an bɛ se ka sɔn k'a fɔ ko olu ye malidenw ɲuman ye mais aw ka sara don o don dɔ bi fara a kan an min fan t'anw ye an bolo ti baara la an tɛ se ka bɔ dugu la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka fɛn ɲini aw b'a fɔ ko fɔ an ka fɛn kunu cogo di an kan kunu ɲɔgɔn fɛ ko bien o kɔni mais asini a ka kalo fila ou bien kalo kelen a ka dɔɔni dɔɔni bɔ u ka sara la ka jamana dɛmɛ n'a ye pour que an ka bɔ gɛlɛya in na gɛlɛya b'an dɔrɔn fantanw ninnu ni baarakɛlaw ninnu dɔrɔn de kan o tuma olu dɔ bi fara u ka sara kan vraiment ne ma foyi faamuya a la a bɛ to ka tiɲɛ fɔ de a bɛ bɛ segin ka taa Ala ma a ye tiɲɛ fɔ de ayiwa Mohamed i ni ce o la i ka kuma waati i ka kuma lamɛnna caman y'a lamɛn nin diyara kosɛbɛ ayiwa an bɛ dakuru ɲɛ kelen na Ben e bɛ se ka mun de fɔ welekan jumɛn b'i bolo dakuru ɲɛ kelen na barisa miniti kelen tora ok Mohamed ne bɛ min f'i ye maliyɛnw ka sabali u ka fara ka mɔgɔw lafili quoi kuma o kuma ko CEDEAO ma fɛn bila ka na n bɛna exemple kelen d'i ma Ibrahim Traoré ka min ye Burkina président ye bi a ko k'ale banana fan jumɛn Gawo an bɛ jɔ ka ko dilan MINUSMA jɔn nana ni MINUSMA ye MINUSMA nana cogo di mɔgɔ fɔlɔ min girinna k'an kunbɛn o kɛra CEDEAO ye Mohamed t'a lajɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsi hakɛ min b'an bara Sénégal sɔrɔsi hakɛ min b'an bara Nigeria sɔrɔsi hakɛ min b'an bara u na don a ma dugu mɔgɔ si la donc a ye ninnu dabila ka mɔgɔw lafili ko CEDEAO ma foyi k'an ye CEDEAO ye fɛn ba de k'an ye an bɛ juru minnu ɲinina bi an b'a ɲinina espace CEDEAO de la an bɛ nɔgɔya caman bɛ k'an ye ko caman na a bɛɛ wari bɛ bɔ CEDEAO de kun mais i komi mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a ka d'u ye ka mɔgɔw lafili mais ko Mali ni Burkina ni Niger faralen ɲɔgɔn kan k'an ka ladeli ko o ka ɲɛ a tɛ ɲɛ ayiwa Ben i ni ce o la waati ye waati ye an bɛna dan sigi nin jɛmukan na an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana tun bɛ k'an mafilɛ fiɲɛ sɔrɔ fɛ n'o ye Facebook page an bɛ dan sigi an ka jɛmukan na jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Peters bolo ayiwa halisa ntolantanba min bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire ye a yirala k'a fɔ si ma se sɔrɔ fɔlɔ a bɛ fow ni fu la a kun fɔlɔ banna u bɛ sɛgɛnlabɔ la ayiwa ni jamukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la